Karamɔgɔ ti bɔ Ala ka dugukolo kan diɲɛ kɔnɔ, Ala ti sɔn k'o bɛ se ka ne sɔsɔ Ala ka diinɛ na, a tɛ se ka kɛ. E ka baya kalamani ko wa kanatil jahiliya tunkiruha alayhi. N'a bɛ n kɛrɛfɛ, a bɛ n dɛmɛ walima a ka wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, Hayidara ka video nin, a kana kɛ yɛlɛko ye dɛ. A b'a jɔ fɛ nin kelen nin na dɛ. Maa minnu sigilen don a kɛrɛfɛ, aw sigikun tɛ yegoroya ye, aw sigikun y'a kɛrɛfɛ de. N'a ye erreur kɛ, a b'a bilasira de. Nka na aw yɛrɛ ma aw sigikun don, nafa jumɛn b'aw la? A bɛ taa ka bɔ a kɛrɛfɛ, o de hɛrɛ ka bon a kan. Nka Hayidara, an bɛ yan, an b'i dɛmɛ k'a latilen i ye. Erreur dɔ bɛ kumakan nin kɔnɔna la, hali n'a sɔrɔ an ma kalan. I ko wa kana jahiliya tunkirha, a tɛ fɔ tunkirha dɛ, a bɛ fɔ de ko wa kanatil jahiliya tunkirhu, hu de bɛ yen, nka i y'a kɛ ha ye. Maa minnu b'a dara kɛrɛfɛ, aw y'a yɛrɛ kɛ maa barikama ye. A kana cɛkɔrɔba to a yɛrɛ bolo. Bɛɛ lajɛlen bɛ fili. N'a filila, a y'a fɔ a ɲɛna ko nin de don, n'a y'a sɔrɔ aw bɛ cɛkɔrɔba ka hɛrɛ fɛ. Nka kuma nin bɛɛ lajɛlen bɛ baya ko de kan. Ni maa maa ye baya kumakan nkalon tigɛ, o y'i kafiriyalen ye. Kuranna aya nasu de don. Nka ni maa maa fɛnɛ de ko ko baya de ye silamɛya donkan ye, i ye nkalon tigɛ bi, i ye nkalon tigɛ sini, i kafiriyara. Wa Ala kira ma maa si don silamɛya la ni baya ye. Salamu aleykum.